Petit à petit, a imposé. PCFM aujourd'hui est incontournable. Vous êtes allé lentement et sûrement, mais avec beaucoup de professionnalisme, beaucoup d'abnégation, beaucoup de dons de soi. Vraiment, vous faites la fierté aujourd'hui. Donc, moi-même, je suis PCFM. C'est une émission. On direct là. Mais là, on l'a Facebook. Il faut la Kosobe. Président Amadou, Anya Kafo, gouvernement Chira. Mɔgɔw sigilen don ka gouvernement kura ka a kɔnɔ mɔgɔ caman fɛ a mɛnna dɔɔni nka e yɛrɛ ka ye cogo la a bɛ cogo di temps ma ta kosɛbɛ. Oui, temps taara sincèrement. Surtout a bɛnna waati ma ni INTM bɛ grève la. O don. U ye tile 5 grève kɛ. A kun kɛra an kɔnɔ fana ko grève bannen kɔfɛ. Sɛgɛn min yera kɔnɔna na perte min kɛra parce que n'i ko i b'a évaluer i tɛna se ka chiffre exact fɔ mais an b'a dɔn c'est des milliards et des milliards. Bon, jamana min bɛ degun kɔnɔna na insécurité développée bɛ jamana min na à 150 km de Bamako terroristes bɛ ka yɔrɔ dɔ attaquer siga t'a la k'a ye an b'o bɛɛ kɔnɔna na gouvernement démissionnera premier ministre démissionnera n'i ma fili vendredi min o y'a sɔrɔ préavis déposé len kun don a kɛra an kun fɛ à partir du moment préavis déposera bɛɛ ma kɛ jateminɛ kun kan ka kɛ pour que an kana taa ni grève la an kana taa la mais a kɛra nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye Mali kɔnɔ dɛ en tout cas transition de nana ye INTM bɛ deli ka grève kɛ ka kɔrɔ mais k'a fɔ ka grève kɛ dɔgɔkun kelen tile 5 a daminɛna transition de la transition min mɔgɔw ko falenni ka kɛ transition min mɔgɔw ko bana bɛ jamana la ko faama kɔrɔ minnu bɛ yen fanga kɔrɔ min tun bɛ yen k'olu tɛ se ko yɛlɛmani ka na an ɲɛ b'a la n'an ma farati bana yɛrɛ bɛ ɲini ka fisa ni fura min na bɛ nalen bana bɛ ɲini ka fisa n'o ye donc bɛɛ y'i dan dɔ sisan an bɛ min ɲini dɔrɔn gouvernement bɛna sigi dɔw ko gouvernement de large ouverture moi je propose un gouvernement de cohésion nationale ka kɛ vraiment gouvernement de cohésion nationale an ka hinɛ Mali la sa an ka hinɛ Mali la an ka dɔn jamana ni an bɛɛ de ta don a tɛ kɛ foyi ye fɔ n'an sɔrɔ ka kɛ min ye jamana ɲɛnen don bi jamana degunnen don bi maa wɛrɛ tɛna se ka bɔ an kan n'an wɛrɛ tɛ an y'a bɛɛ fɔ an y'a kɛ maa ko ye an ye kuma caman fɔ gɛlɛya nin bɛ hali bi maintenant bɛɛ ka remise en cause totale kɛ an ka hinɛ Mali la an ka hinɛ Mali la n'an tɛ hinɛ na an yɛrɛ kama an ka hinɛ Mali la an denw kama an ka hinɛ Mali la an mɔdenw kama an ka hinɛ Mali la k'a fɔ ko Mali min dira an ma an fa n'an mɔkɛw bolo ko Mali de bɛ ka tiɲɛ an bolo ko Mali de bɛ ka lonbo laban bi n'an ma farati ko Mande bɛ lonbo laban Mande dafiri nka n'an ma farati parce que n'i ye jateminɛ kɛ Mas a bɛ san damadɔni bɔ a kɛra an kɔnɔ ko gɛlɛya man kan k'a bɛ nord dɔrɔn de la siga t'a la depuis a fɔra ko Kidal fo ka bɔ o la 2012 après le coup d'état Tombouctou nana don a la Gao donna a la Mopti yɛrɛ fan kelen donna a la an bɔr'o la an nana Mopti nana k'a la an bɔr'o la Sikaso donna a la Segu donna a la Bamakɔ yɛrɛ lamini don bi an k'a dɔn k'a fɔ Mali dan tɛ Bamakɔ ye an k'a dɔn bi i kɛra politique mɔgɔ ye o i kɛra finitigi ye o i kɛra société civile ye o an ka Mali de bila fɛn bɛɛ sanfɛ au lieu d'un gouvernement de large ouverture a ka kɛ gouvernement de cohésion nationale wallahi n'a ma farati ala kana kɛ ala kan kisi an ye duwawu caman kɛ dɛ duwawu caman y'a kɛ mais pour que ala kan ka duwawu jaabi f'an yɛrɛ ka falen pour que ala kan ka duwawu jaabi f'an ka kɛ ni ŋaniya ɲuman ye an ka kɛ ni faso ɲumanya ye donc j'ose espérer que information minnu b'an bolo ko peut-être sini a bɛ sigi ala k'a kɛ cɛ ni muso ye minnu bɛ jamanadenw représenter ala k'a kɛ cɛ ni muso ye garisɛgɛ bɛna kɛ minnu na kalo 9 min tora sabula an bɔra kalo 9 min kɔnɔna na o kɛra ɲani kɔnɔ an bɔra kalo 9 min kɔnɔna na o kɛra degun kɔnɔ an bɔra kalo 9 min kɔnɔna na masque caman fana bɛ na maaw dɔnna an b'o bɛɛ bila kɔrɔfɛ an bɛna fara ɲɔgɔn kan cogo jumɛn politique mɔgɔ société civile maa o maa ne de hamina ye Mali ye an bɛ fara ɲɔgɔn an kɔni an ka regroupement consultera EPM a fɔra k'an ka CV sabati an y'a di EPM kɔnɔna na an y'a kɛ bɛn kɔnɔ an y'a kɛ badenya kɔnɔ an y'a kɛ sinjiya kɔnɔ premier ministre an ka délégation reçoit la délégation kun composé de Tereta RPM président
Tchemogo Adema président, Sandi Haïdara USRA président, Baba Sissé, Asma CFP vice-président, Ané Mamadou Sanogo PSI l'enkura vice-président, on le reçoit Kumakera, afara ko ka CV sabati kata, EPM est parti Pisaba Ananidi. O de parti b'a kɔnɔ an ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka commission sigi an ko minnu reçoira premier ministre fɛ pour que ka kuma jamana ko kan k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔ min bɛ yen n'o ye président Trézor Bandaw k'a ye hakilina ɲuman sɔrɔ jateminɛ kɛra k'a fɔ Mali tɛ se ka taa ka maliden dɔ to kɔfɛ ko waati sera an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan o gouvernement an tɛ don a la ko poste ka d'an ye an tɛ don a la ko wariko kama an tɛ don a la ko sanuko kama n'an bɛ don a la an bɛ don a la Mali basigi kama n'an bɛ don a la an bɛ don a la Mali ɲɛtaa kama sabula a kɛra caman kɔnɔ après le lendemain du 18 juin 18 août plutôt coup d'état kɔfɛ ko EPM ko banna dɔw kun fɛ ko EPM ye gâteau de k'anw faralen bɛ ɲɔgɔn kan de fanga ko dɔrɔn de kama fanga taara an tora yen an tora ɲɔgɔn bolo donc furugu foyi ma don non CV pas saba du tout an bɛnna kan ka commission bila yen parti bɛɛ ka mɔgɔ kelen choisi CV kelen bila ka taa an ye commission min bila yen an ye danaya da o commission fana kan o CV minnu bɛ ka taa u ka CV saba t'a la u ka taa di premier ministre ma o de fana kɛra maintenant a tɔ bɛ Ala bolo. donc o b'a jira k'a fɔ ni ko tora cogo la EPM kan ka saba de sɔrɔ saba de fɔra an ye ko o de mais après an y'a mɛn ko gɛlɛya dɔw donna la k'a bɛ se ka kɛ kelen k'a bɛ se ka kɛ fila ye bon min don dɔrɔn gouvernement bɛ sigi kalo 9 bɛ tora dɔ kɛra dɛ mas maliyɛnw sɛgɛnna dɛ maliyɛnw sɛgɛnna kojugu non dɔ kɛra kojugu dɔ kɛra maintenant an ka yira an ɲɛnɛ ko an ka Mali jateminɛ n'an y'o jateminɛ n'an farala ɲɔgɔn kan ka dusukun kɛ kelen ye ka Mali ko bɔ da la k'a kɛ dusukun ye ka Mali ko bɔ kuma na k'a kɛ kɛwale ye a ka ca Ala fɛ kalo 9 min sera a b'a to an ka force ɲɛnama sɔrɔ min b'a to an bɛ se ka jugu fɔlɔ min b'an na ne b'o de fɔ depuis k'an to gouvernement na depuis IBK ka fanga la n'anw bɛ furugufugu ni kɛlɛ la yan nɔ n ko jugu fɔlɔ min bɛ na an k'a dɔn o ye terroristes ye mɔgɔw m'an ka kumaw jateminɛ mɔgɔw ye insurrection kɛ o taara laban min na an y'o ye donc bi anw fɛ EPM regroupement fɛn fɛn bɛ yen an b'a ɲini Ala fana fɛ n ka ɲɛ laɲini don a gouvernement kana sigi M5 RFI kɔ o ye n ka laɲini ye u ka don a la n ka laɲini kɔni don n'a kɛra a bɛ fisaya jamana ma parce que force politique dɔ bɛ yen force sociale dɔ bɛ yen esprit don donc a ka kan bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan n'an bɛɛ farala ɲɔgɔn kan kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ donc n'i ye kalaw fara kalamani caman fara ɲɔgɔn kan n'i ko i b'a kari a ka gɛlɛn Mali mɔgɔw b'o de la bi donc hakilina nin ɲɛna mais UNTM fana an ko hakili b'a la k'a fɔ négociation minnu tun bɛ yen ko grève seconde étape tɛna kɛ n'o fana kɛra ça aussi c'est une première dans l'histoire n y'o de fɔ grève ka kɛ tile 5 depuis mars 91 mouvement révolution de mars 91 senfɛ ni Mali tun bɛ démocratie yɛlɛma ɲinina ne jamanadenw bɛɛ bɔra ni UNTM ye grève illimité kɛ fo ka taa se fanga yɛlɛmali ma o tun ma deli ka grève kɛ tile 5 u y'a kɛ transition fanga kɔnɔ nin y'a siɲɛ 2 ye sabanan bɛna entamé sini ko ne bɛɛ ma kɛ k'o fana bɛ taa illimité la jamana min kɔnɔ sɔrɔ tɛ yen fantan jamana sɛgɛnbaatɔ jamana crise b'an kan terrorisme kɛlɛ b'an kan diɲɛ b'an fɛ yan nɔ anw yɛrɛ hali bi dala dumuni ka gɛlɛn n'i taara sugu la bi k'a ye Mali la seli kɔnɔna na Wɛnzɛnbugu ne terikɛ dɔ bɛ yen nɔ ko seli su k'ale ye sogo koloma kilo 170 walahi a bɛ na ni kɛra cɛ 700 k'a tun bɛ 600 la Bamakɔ yɛrɛ tɛ Wɛnzɛnbugu Wɛnzɛn c'est derrière kana jigi la k'a tun bɛ 600 la sun bɛ tigɛ tuma min na su bɛ ko kumana bilala 700 la an k'an bɛ jamana jumɛn kɔnɔ misi bɛ bɔ anw de fɛ ka taa Sénégal a bɛ bɔ anw de fɛ ka taa sous région kɔnɔna na min bɛ bɔ jamana wɛrɛ la o sɔngɔ ka gɛlɛn min b'an yɛrɛ fɛ yan nɔ fɛn bɛɛ sɔngɔ yɛlɛla donc sécurité alimentaire ko yɛrɛ problème bɛ yen bi insécurité fana bɛ yen n'a fɔra ko économie fana nafolo fitinin bɛ donna ko grève fana bɛ yen bon UNTM u ka revendication bɛ yen an ye min ɲini dɔrɔn o ni gouvernement ka bɛn an ka se ka forum social dɔ organiser an ka bɛn ko kan an ka trêve sociale kɛ an ka jateminɛ kɛ Mali se ye mun de ye bi k'a di malidenw ma Mali se ye mun de ye bi k'a di Mali baarakɛlaw ma sɔrɔ ye mun ye sɔrɔ hakɛ ye mun ye tu sais jamana ni structure syndicale kuma la a bɛna fɔ ko den fa ani a denw fa ni i b'a dɔn den tɛ a fa kɛɲɛnen dɔn donc souvent jamana fana bɛ ten quoi mais n'an sigira ka kuma on peut pas se donner ce luxe là encore an ka taa ni grève hakɛ la tuguni an ka dɔn fana ale minnu b'an dɛmɛ u sɛgɛnna bi an bɛ bɛn cogo di
comment on peut mettre la balle à terre. On peut se déterminer que tout le monde. Mun de bɛ se ka fara satisfaire revendication na n'o dɔnna trêve sociale bɛ kɛ cogo jumɛn pour que n'a dira ninnu fana ma dɔwɛrɛ fana ka wuli sini ko k'a d'a ma an bɛ se ka mun de dilan Mali mɔgɔw b'o dilan bi quoi sinon a bɛ kɛ an bɛ bɔgɔ siɲɛ k'a kɛ bin kan n'a ma min fara bin kunda ma k'a to bɔ a la. Kalo 9 kɛra Mutari Wade y'a ka gouvernement fɔlɔ sigi mɔgɔ caman kɔni ye a jateminɛ k'a fɔ gouvernement in ma kɛ mɔgɔw sago ye yala temps taara yani ni équipe ka yɛlɛma walima e yɛrɛ fɛ a yɛlɛmara a waati la de. Non a yɛlɛmana waati la. A yɛlɛmana waati la. A yɛlɛmana waati la parce que n'a kun ma kɛ o la degun kun bonyana kosɛbɛ dɛ. Mais mun de bɛ nin kɛ e ministriya baara kɛ ka tɛmɛ baara ɲɛdɔnbaliya de don wa walima mun de bɛ nin kɛ de. Caman b'a la fɛn caman b'a la seulement transition ye waati min ye période d'inclusivité de don. Ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan Mali ko don jamana ko don bon événement kɛra moi je n'ai jamais partagé l'idéal du M5 ma deli ka partager parce que je suis un républicain, je suis un démocrate. Tout ce qui peut amener à un coup d'état on va condamner avec la dernière rigueur an ka sariya sunba y'a fɔ cogo min na. Coup d'état de kɛra kɛ coup d'état de bon bi jamana kɔnɔ ko constitution bɛ yen nɔ ko charte bɛ yen o tɛ DRC institutionnel ye constitutionnel ye plutôt o ye fɛn fila ye o tɛ fɛn fila ye wa o tɛ on devient même la risée du monde quoi on devient vraiment la risée du monde donc au mouvement senfɛ bɛnbakɛ u ni CNSP cɛ gɛlɛyaw nana kɛ gouvernement nana sigi auquel les gens ne se reconnaissent pas. Gouvernement min sigira aw kun t'u yɛrɛ ye a kɔnɔla i mana minnu kɛra insurrection ne t'a fɔ ko changement mun ye insurrection nin kɛ olu caman m'u yɛrɛ y'a kɔnɔ les acteurs la majorité d'alors EPM an m'a yɛrɛ y'a kɔnɔ parce que an y'o de fɔ nous sommes des démocrates. Gouvernement min cilen filɛ nin ye EPM kun t'a kɔnɔ. Non pas du tout donc a sigira kalo 9 a kɛra degun kɔnɔ kalo 9 a kɛra tâtonnement kɔnɔ kalo 9 insécurité bonyana ka taa fɛ kalo 9 fantanw tɔɲana ka taa fɛ sow de cira kalo 9 fɛn o fɛn fɔra foyi ma se ka kɛ a kun ka kan sans pause ka kɛ foyi ma kɛ en tout cas ne kɔni ma foyi ye k'an bɛ se ka min fɔ min ye ɲuman ye an kun jɔyɔrɔlen bɛ fɛn o fɛn la o bɛɛ kɛra o maliyɛnw kun jɔyɔrɔlen don Mali tilali la mais acte dɔ kɛra il y a 2 ou 3 semaines madala n'i y'a suit a ɲɛfɔ de n'o ye délégation dɔ taara les partis signataires minnu taara Rome Italikaw fɛ yen ka taa avec le parrainage parce que c'est le ministre des Affaires étrangères d'Italie ale de tun bɛ yen o de kun jɔlen bɛ pour signer une convention n t'a dɔn si c'est un accord c'est une convention ko de partenariat pour sécuriser le nord o tɛ jamana fila ye en tout cas bon ma télé suit n t'a dɔn ni gouvernement ye communiqué kɛ pour condamner ce acte qui est un acte de sédition. L'ambassadeur comment le ministre des Affaires étrangères de l'Italie au bɛ se ka taa délégation ta ka taa fɛn dɔ signer n'u ye en dehors des autorités maliennes. C'est vrai crise b'an kan gɛlɛya b'an kan mais nous sommes un État. Nous sommes un État souverain. Nous avons un président de transition, nous avons un gouvernement, nous avons un ministre des Affaires étrangères. On n'a rien vu. En tout cas ne ma communiqué mais kan y'o condamné. An y'a ye fana an ye ministre de réconciliation le colonel Ismaël Ouagé y'a ye CNT kɔnɔna na a ye compte rendu kɛ par rapport aux négociations de Farabugu n ye min mɛn réseaux sociaux kan n kɔni ye min mɛn kuma ka min mɛn n'a ko bɛn kɛra min kan k'o ye population minnu bɛ yen k'u ma sɔn min ma o ye armée ka dégager ko mais ni minnu ko sariya bɛ bolo kan ko sariya bɛ bolo olu kan ni minnu ko fana ko État ka loi bɛ bolo kan o bɛ bolo kan a fɔra ko le Mali est indivisible a fɔra république laïque la forme républicaine et laïque ne saurait être remise en cause a fɔra ten n'a fɔra ko jamana ministre kuturu ko de bɛ taa fɔ ko jamana yɔrɔ dɔ la fɔra Mali 1 centimètre dan man kan ka k'o la o k'an sɔnna ko ne mɔgɔ min ko sariya ka boli kan k'o bɛ boli kan o kɔrɔ ye ne bɛ Farabugu ne ko sariya ka boli kan ne hakili la k'a fɔ ko dɔ ye sonyali kɛ n'o nana fɛ n b'a fɔ bolo ka tigɛ ne hakili la k'a fɔ ko mɔgɔ dɔ bɛ yen nɔ k'a fɔ ko o ye adultère kɛ an bɛ dingɛ sen k'o bila kɔnɔ k'o bon
y'a fɔra dɔrɔn tile damadɔ ni zone dɔw minɛna Menaka u y'u bolo tigɛ k'u sen tigɛ donc an kun jɔrɔlen b'o la k'a fɔ k'o tɛ kɛ ko Mali ye jamana min ye bɛnkan jamana don diinɛ o diinɛ bɛ yan c'est vrai n'i ye population ta 100 o 100 95 fɔ 95 o bɛɛ ye silamɛw de mais religion tɔ minnu bɛ yan n'o ye an balimaw n'an badenw n'an sinji chrétiens ye an n'u bɛ ku minnu fana ma da foyi la an n'u bɛ ku parce que an ye état nation de ye et n'a fɔra k'o kuma taara fɔ CNT la yen nɔ ne kɔni y'a ye réseaux sociaux kan et j'ose espérer k'a ma démenti depuis o don an kuma sigi n'o ye o fana kɛra transition kɔnɔna na produit de première nécessité o a bɛɛ sɔn ka yɛlɛla kɛra transition fana kɔnɔna na mun n'an y'o ye fana n y'a fɔ n ko fantanw ka yɔrɔ taara ci même si les décisions a kun ka encadrer mun fana insécurité galopante banditisme o de bonyana donc waati kun sera sa an k'an jɔ pour évaluer o de la j'apprécie la décision des Bandaw de demander la démission du Premier ministre Moukhtar Wane même si la méthode aurait voulu que après la démission a kun ka na reconduction kɛ directement a kun kan ka jɔ fɔlɔ n'an ka jɔ ka mɔgɔw wele pendant au moins 48 heures après les consultations il pouvait reconduire encore Moukhtar Wane mais démission reconduction ça a amené un petit problème surtout on a vu an y'a ye Mali télé la k'a fɔ a ye M5RFI ka délégation de reçoit u ka résolution ou recommandation ou u ka laɲiniw kɔnɔna na point tan nin kɔnɔna na ils avaient demandé la démission du gouvernement ils ont demandé la dissolution du CNT bon banda ko k'a y'u mɛn a n'a ma layidu ta ko n y'aw mɛn ni Ala sɔnna ma je verrai ce que je peux faire donc n'o taara ko taara bɛn gouvernement ka démission ma il fallait d'abord rencontrer recevoir les forces vives de la nation. Bon, ça allait apaiser. Mais bon, à partir du moment où le Premier ministre répondira, le Premier ministre même a procédé aux consultations nécessaires. Je crois qu'il y a une unanimité de ce cas quoi. Mais encore n'a qu'à faire comme c'est qu'à Bédou, acteurs ou n'yanamoo Bédou. Parce que à donc on a voité de là après les événements du 18 août. Oui, politiquement dans la jamanachi, au Kungara do bolo do dans la Gessé. Kera do au fond de commerce. Surtout politiquement mununga politique est d'ambé peut-être au quartier. Représentation activité tout la franchie a dɔw taara yɛrɛ sɔrɔ CNT kɔnɔna na olu ka laɲini tun ye fɛn min ye an minnu bɛ ka politiki kɛ politiki danbe kɔnɔna na politiki hɔrɔnya kɔnɔna na parce que hali kuma la n b'a mɛn a ye gouvernement bɛ kɛ technocrate ye technocrate ka ni politiki mɔgɔ différence ye mun ye ne ko technocrate yɛrɛ ye mun ye technocrate ye mɔgɔ min ye n ka bonya bɛ technocrate yɔrɔ dɛ n kalanna n bɛ baara la n bɛ soit état ka baaraba dɔ la ou bien n bɛ secteur privé la ne kɔni ka baara n b'a la n tɛ société civile la n tɛ politique kɛ mais n bɔra n ka baara la n tɛ politique tɔn na n bɛ don n ka so n bɛ n da bon fɛn don choix de don mais u ye kalan min kɛ an y'o de kɛ o politique mɔgɔ ye jɔn ye politique mɔgɔ ye mɔgɔ ye min bɛ taa population k'u ɲini k'u dɔn fɔlɔ k'u ka dengu dɔn k'u haminaw dɔn k'u miirinaw dɔn politique mɔgɔ ye dɔn ye fɛn bɛɛ marali ka nɔgɔ fɔ bunahadamaden marali mɔgɔ o mɔgɔ mas n'o bɛ se ka maa 100 labɔ o k'a lamɛn o tigi kan ka bonya donc maliyɛnw bɛ ko technocrate u taara gouvernement fandenw de ye mɔgɔ min tɛ taa dɔn k'a fɔ ko Bamakɔ kin dɔ bɛ yen nɔ ji tɛ yen courant tɛ yen e y'a ye courant tigɛ min kɛra ɲinan de Ala ye da ɲɔgɔnna de la ka kɛ ɲinan ta juguyara dɛ san o san a bɛ fɔ an ye anw fɛ kɔrɔlen fɔ o ye courantanya ye o a fɔra ko san 30 kɔnɔ ko foyi ma kɛ n'i taara ka bila ministère la tu es venu pour apporter des solutions et puis il faut prévoir bɛɛ tun b'a dɔn k'a fɔ ɲinan funteni tun bɛna kɛ kosɛbɛ on devait savoir ɲinan sunkalo bɛna bɛn funteni de ma an bɛ se ka mun de kɛ pour que an bɛ se ka kɛ nɔgɔya kɔnɔna na pour que sunkalo nin an b'a dɔn an ka jamana 95% musulmans mɔgɔw suntaw ka ca fɛɛrɛ jumɛn bɛ tigɛ 6 mois avant o tɛ kɛ fɔ an nana bila kɔnɔ min bɛ taa fɔ an ye qu'on n'a pas de baguette magique depuis quand c'est des magiciens qu'on amène au gouvernement depuis quand a ɲininkali kan ka kɛ est-ce que baara ɲɛdɔnbaliya fana tɛ donc n ka bonya bɛ technocrate yɔrɔ mais an minnu bɛ politique kɛ mais tu sais tu prends domaine ta kɛ le plus grand expert comptable au Mali l'un des plus grands experts comptables jɔn don c'est Koniba Sidibé politique mɔgɔ tɛ wa politique mɔgɔ don l'un des plus grands avocats au Mali jɔn don bon n'i ko i bɛ tɔgɔ fɔ n'i ye maître Tapo ni Mutakata Tall tɔw b'i dɛmɛ c'est des hommes politiques mais u t'u ka domaine dɔn wa u b'a dɔn ou bien i b'a domaine ta le plus grand journaliste au Mali a sɛbɛnni n'a fɔli n'a kalan jɔn don Sumaworo Boyima Kate wa ale don technocrate politique mɔgɔ ye politique mɔgɔ de bɛ wuli ka taa jamanadenw kungo ɲini k'a dɔn
il veut jateminɛ kɛ nanzara jamana la démocratie est développée yɔrɔ min na kosɛbɛ pour qu'il ka don gouvernement na il faut que tu sois un élu du peuple ni minnu i ma ali Côte d'Ivoire u ka élection na ministre caman bɛ yen nɔ u taara ka député ya ɲini hali n'u kɛra député u ka suppléance bɛ yen nɔ mais au moins ils ont une certaine légitimité n'o t'e la e taara kana ko e nana ou bien maire voilà e nana bon pas de relation parce que gouvernement yɛrɛ sigira cogo min na an tɛna da o bɛɛ la maintenant a y'a ka limite yira le temps est le meilleur juge galon bɛ san 100 k'a bɛ boli ɲɛ bɛna tile kelen a b'a jɔ donc maliyɛnw y'a faamuya sisan k'a fɔ a ka kan an bɛɛ ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ anw bɛ min ɲini ala fɛ dɔrɔn que la montagne n'en couche pas d'une souris gouvernement bɛ sigi sini a kɛ gouvernement ye maliyɛnw b'u yɛrɛ ye min kɔnɔ sini de fɔra kɛ bon an ye min mɛn parce que a mɛnna o a mɛnna dɛ vendredi kana se bi ma dɔ kɛra dɛ sini tɛ ka tile 11 ye a bɛ k'a ye yɛn tɛmɛ ka gɛrɛw bɛ ka taa cogo di n'an m'an farati ko ni ko ala delilen mɔgɔ ko n'a sara o y'a ko banna ye dɛ donc an kɔni b'a ɲini ala fɛ grève min nalen o kana se ka kɛ gouvernement ka sigi joona négociation ka entamé trêve dɔ ka se ka décider parce que ni n ye gɛlɛya min bɛɛ fɔ ni crise financière fana nana fara o kan tuguni wariko a bɛ gɛlɛya dɛ camion min bɛ frontière la mon ami a ka ca dɛ a ka ca état tɛ nafolo sɔrɔ usine minnu b'an bolo o ka matière première caman bɛ bɔ kɔfɛ ka na parce que kɔgɔji t'an fɛ yan o bɛɛ bɛ doni camion la ka na n'o fana jɔlen tora yen tuguni que Dieu nous en garde a bɛ kɛ baara ye mɔgɔ caman ko gouvernement blocus min b'a la ko a caman ye parce que surasi minnu bɛ kɔnɔla la ko a fɔra ko k'olu bɔ a kɔnɔ communauté internationale y'o de ɲɛɲini yala i bɛ kunnafoni dɔ nin ko kan bon réseaux sociaux de y'a kuma fɔ j'ose imaginer que le président de la transition Bandaw cɛkɔrɔba don expérience b'a la a bɛ jamana dɔn ale de responsabilité ta ka gouvernement ni ci le premier ministre est reconduit quand il y a premier ministre de mener les consultations pour la formation d'un nouveau gouvernement donc nous on attend voir parce que rumeur u caman fɔra réseaux sociaux kan il y a quelques jours la fɔra ko Bandaw yɛrɛ kun minɛna dɛ ni bɔ an ka bɛɛ nin bɔ kɔnɔna na c'est-à-dire sortons de ça la science sans conscience ne peut être que rime de l'âme les réseaux sociaux fana nakun ye min ye ka se ka mɔgɔw kunnafoni ka se ka kunnafoni ɲuman di mɔgɔw ma n b'a dɔn masa aw b'a kunnafoni ɲumanw di bon dɔw fana ta ye ka berzu kɛ ka bɔ pour que u ka vie caman ye kumaw caman fɔra an ka bɔ nin bɛɛ kɔnɔ an ka bɔ nin bɛɛ kɔnɔ acteur n'o bɛ yen bi n'o acteur jɔyɔrɔ bɛ se ka to ɲɔgɔn minɛ bɛ se ka sabatiya cogo min na pour que maliyɛnw bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma an hakilinaw tɛ se ka kelen mais an ka dominateur commun ye Mali de numérateur peut-être bɛ ni hakilinaw na k'a fɔ a bɛ dilan tan nɔ mais an bɛ yɔrɔ min na kalo 9 min tora si on ne fait pas attention ala k'an kisi vraiment walasa i bɛ ka siran min ɲɛ n'o ye jamana kana dafiri ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan ala k'an kisi a ma an mago bɛ gouvernement da sugu jumɛn de la e yɛrɛ fɛ walasa jamana bɛ se ka kisi o ma un gouvernement de cohésion nationale dɔw ko large ouverture parti politique ka y'a kɔnɔ minnu fana b'a baara dɔn olu ka bila kɔnɔ an kana taa stagiaires ta ka na minnu ma deli ka baaraw kɛ tu sais état ma nɔgɔ dɛ n ye vidéo dɔ lamɛn bi n b'a fɛ ka ɲɛɲini k'a dɔn son dɔ lamɛn jɔn y'a bila mais je demande aux responsables d'État minnu bɛ yen bi conversation de tɛmɛna ministre sortant ni secrétaire général du gouvernement a kɛra k'o conversation ta k'o bila réseaux sociaux kan f'u bɛ ɲɔgɔn neni vraiment Mas je t'avoue très sincèrement en tant que Malien il te fait yɔrɔ fɔlɔ ça m'a fait très mal o de la ne tun bɛ kɛ i ɲininka nin yɔrɔ la ko e ye ministeriya baara kɛ ka tila ka ko nin ye anw ka ministre dɔw de taabolo ye tan a bɛ mun de kɛ la de an t'a dɔn mɔgɔ min y'a enregistré k'a bila mais l'État doit porter plainte contre X maintenant je sais que au niveau de la SE possibilité bɛɛ b'u bolo pour retracer k'a tigi dɔn ni nin tigi dɔnna il doit être châtié à la hauteur du crime commis ce n'est même pas un délit, ça c'est un crime. Ça c'est vraiment un crime. Un ministre sortant au Bekakuma, le secrétaire général du gouvernement, la fonction de secrétaire général, Jamana Sekeraou, mais comment les réseaux sociaux, mon la mais au fond était comment nous
parce que ni kuma dun lamɛn ayi kuma ɲuman kɔni n tɛ kɔni o min dɔn voix minnu mu n tɛ Jabate voix dɔn kosɛbɛ mais ministre voix kɔni b'a dɔn ale voix dɔn bon n t'a dɔn comme technologie bɛ yen fɛn caman bɛ se ka falen mais n'o y'a sɔrɔ tiɲɛna nin ye nin ye très sincèrement n'an ma farati an ka jamana bɛ bin Mali ye fan si n'i ye nin kɛ Chine ou bien États-Unis n'a enquête kɛra n'i minɛna k'i dɔn tu dois fɔlɔ an tun bɛ document confidentiel ye réseau sanfɛ mais nin ye kumakan ça c'est très très grave sincèrement quoi ne y'a lamɛn wulada in na de j'ai eu honte a kumakan cira ma a yɛrɛ fɔra ko dɔ ko n ka kala pour que i ka commenter mais non déjà n'i yɛrɛ y'a lamɛn ka ban je c'est t'avoue bon très sincèrement i y'a lamɛn ce n'est pas digne d'un Malien, ce n'est pas digne d'un responsable, ce n'est pas digne de celui qui a une responsabilité, qui a une personnalité. On dit ne sois pas une personnalité, mais il faut avoir une personnalité. Quand tu as une personnalité, tu sais ne sois pas une personnalité, mais il faut avoir une personnalité. Il faut faire au Ghana. Ne sois pas une personnalité. Il kana kɛ ɲɛmaa ye jɔyɔrɔ kana d'i ma, mais i yɛrɛ bonya. I yɛrɛ bakun bonya. Ni y'i bonya tɔw b'i bonya. Fantanya t'o la, faamaya t'o la. N'i yɛrɛ bonya n'i y'i danbe dɔn n'i y'a dɔn ne man kan ka nin kɛ n'i y'a dɔn jamana de bɛ bɛɛ sanfɛ fɛn façon dɔ bɛ t'o kɛ j'ai eu honte ministre ma nɔgɔ dɛ mas o de la n bɛ k'i ɲininka wallahi ministre ma nɔgɔ a ma nɔgɔ wallahi n'i ko i bɛ jamana servir n'i donna gouvernement na gɛlɛya caman bɛna kuma dɔ la ministre baara kɛ ka caman bɛ kɛ nin fɛn binnen i ka i kelen k'a mɛn e kelen k'a mɛn a ye mun de k'e la de i y'a mɛn dɔrɔn a ye mun de k'i la yɔrɔ très sincèrement n kelen k'a mɛn a ye n jigilatigɛ sinon kuma jɛlen don dɛ k'a fɔ ko nin ye kuma dilannen a ye n jigilatigɛ kuma in jɛlen don dɛ hakili la an ka jamana bɛ nin sanfɛ n fɛ notre pays ne mérite pas ça notre pays ne mérite vraiment pas ça deux hauts cadres du pays olu ka conversation k'o ta k'o bila kumaw b'a kɔnɔ a bɛ se ka kuma dɔw fɔ ɲɔgɔn ye parce que c'est pas facile d'être ministre. Moi, dans les décisions de Ibuta, il mais l'intérêt de l'État, c'est-à-dire la raison d'État est fait sans fait. La raison d'État est au-dessus du tout. Bon, ni la sommet de l'État là, fin d'obi manquant qu'à faux. Délibération d'obi date makala. Fin d'obi touké. C'est ça un homme d'État. Être dans l'État et être un homme d'État, c'est pas la même chose. Non, tu es non. Un homme d'État, c'est celui qui s'institue arbitre impartial entre les intérêts de son pays et ses intérêts personnels. C'est un homme d'État. Celui qui œuvre pour les générations de demain, sans se soucier de lui-même, c'est ça un homme d'État. Celui qui sait respecter l'État, celui qui sait respecter les secrets d'État, celui qui sait respecter les confidentialités, le terme m'échappe, les choses confidentes plutôt de l'État. Au-dessus. Confidentialité. Confidentialité, voilà. Tu comprends? Et n'a fera qu'un bénin que tu m'as connu avec le gouvernement kono. Ambeta ni fin façon de blanc jamana kono. Fallait que document avocat. Oui, même là, il y a des documents mounier, tout ça, ça veut dire qu'on doit refaire en tant que n'intanga malien quoi. Ça c'est pas le Mali de Modibo Keïta. Bon, je crois que Ambeka bien domaine bien quoi. Je t'avoue très sincèrement. Je t'avoue. Mais il ne faut jamais perdre espoir. Des pays ont connu pire. Mais il faut maintenant un leadership fort. Il faut un patriotisme sincère. Je dis un patriotisme sincère. Il faut des démocrates convaincus. Il faut des hommes d'État pour relever ce pays-là. Sinon, avec ça, là. Mais je demande à l'État quand même, président de la transition, au Premier ministre, l'État a plein de conquêtes, une responsabilité qu'a c'est qu'à soutien. Nous, on a soutien là. Bon, on est chou, on est au Bessirigné. Non, tu fais ça en Chine ou en Russie, on a détecté que le lendemain, tu es fusillé. Oui, frère. Voilà, oui, frère. Tu es fusillé. Non, ça c'est clair. Parce que tu sais, l'État a fait ça en fait. Mas. L'État a comment elle ne veut comment la vie. Tando. Dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ k'an sécuriser o min ka d'an hakilina ye an b'o fɔ mais dans sago dɔ bɛ an kan ka tɛmɛ o kan o sariyaw de y'o ye o mun n'a fɔra fɛn dɔ bɛ k'o kɛ walayi moi j'ai très très mal mas voilà je t'avoue très sincèrement kelen k'a mɛn je t'avoue j'ai eu mal et j'ai appelé un de mes amis est-ce que c'est vrai il m'a dit que il y a un article mun kumana kan kunu
k'a fɔ ko u bɛ ka premier ministre jalaki fɛn dɔ la ko enregistrement dɔw bɛ bɔ donc c'était un acte prémédité. Allah bɛ daminɛ. Voilà, c'est ça qu'on appelle en français un délit d'initié. Oui, un délit d'initié. Donc nin kan ka jate crime yɛrɛ di. Non, ça c'est pas, ça c'est un crime imprescriptible comme un coup d'état. Parce que quand ils vendent c'est pas bon. Ce n'est pas bon, ce n'est pas bon. Mais j'ose espérer que le gouvernement sigira, le procureur doit se saisir de ce dossier, le procureur de la République, ouvrir une information judiciaire, maintenant porter plainte contre X. Nokera, entre-temps, enquête Bédaïle. Je sais qu'avec la technologie aujourd'hui, en 72 heures, à origine Boror Nobedon, pourquoi il y a blanc, pourquoi il y a enregistré? Parce que normalement, enregistrement, c'est pas normal. Ce n'est pas normal. Sauf si nous avons état là, ce n'est pas normal. Un homme d'État n'a jamais comme ça. Ok. On va tout amtanye fait. Ni antaranye fait M5 ou ka la nyinin do ko ka gouvernement chira la nyinin do ku ko ka CNT chi. Amadou, président de PSI Yelenkroa. CNT e ba aye chudi. Non, c'est-à-dire que CNT fait une déclaration pour condamner la forme et le fond. Nous avons dit que le CNT n'est ni légitime ni légal. Légalité aurait eu décret d'État. Décret est allé, qu'il y ait des répartitions qui les répartitions qu'on une structure bénéficiaire de ministre. Légitimité est mouillée. Mon bêta, n'est que les répartitions qui ni médic ni structure ni médinima no duroma o structure be bu yere reconnu akonnana o shimake mais avec kalo konontana déjà pour une transition de 18 mois Agnemi, mais j'ai pas regardé la loi de finances 2021 maladie mais pardon avant le coup d'état de du 18 août loi de finances 2021 on est chamaka barala arbitrage technique kumbana il restait l'héritage politique parce que nous avons mais santé membre mais que loi de finances là au lieu bon tu sais ils connaissent pas au lieu loi de finances ça c'est la loi de finances la loi de finances me fait un de oui donc le santé a voté ils savent pas que loi de finances quand a voté tant qu'on en a du mois d'octobre au mois de décembre n'a pas qu'assemblée là loi de finances est par ordonnance ou ça s'applique c'est après qu'elle a ratifié par l'Assemblée nationale. Au loi de finances qu'on a le budget de l'Assemblée nationale, nous avons consenté avec un marché au budget débit. C'est ça que j'ai appris. Mais moi, dans la loi de finances qu'on a calé. Nous, l'Assemblée nationale, nous jamana do dana da munu kan no e ma kemene ma bi wolonvla non ma kemene ma binani ani wolonvla olu de ka indemnité olu ka fembe be non o de be assemblée budget ni konnana bon anya même ma ni CNT ma kemene ma mugani kele o yara la ko do démissionner na do la ko do tita donc maintenant on peut toujours rattraper quoi. Moi j'ai l'habitude de dire que rien ne nous oblige à violer les lois de la République quand il s'agit du salut de la patrie. C'est Jean-Jacques Rousseau qui le dit. Bon, et puis ça, c'est les lois. CNT, c'est issu du coup d'État, qui est une violation de la loi. Maintenant, c'est qu'il y a on fait CNT Makanga Chibli. Même si c'est CNT là-dedans, il y a 121 membres. Nav, il y a 147 nina. Ou bien, Nemi, c'est qu'il y a d'expérience, Chamakana droit. Budget mimbe non enseignant mais ko ils prennent 1,5 million ni un membre de la main au dena ore ko ko alibi karibira on be dit fait on be dit donc il y a molo ka do fando fait kata mine des gens qui n'ont pas été élus des gens qui ont été nommés normalement chamba kono do bala munu ntara lu be sekata mais no ne do yo munu e kelega jamana ngono munu ko jamana ni ko institution ka budget de fonctionnement ka chan ko charge ka chan ou temana ko plateau kan la fo boulevard de l'indépendance là amaka ou ba konna nabi. Ils devaient être les premiers à donner l'exemple. Ouais. Bon, il y a un coup d'état qui est là. Ango yelama de. Nango yelama, on nommera de. Pourquoi que Burkina Faso s'intègre au Ghana? Où est? Au Jérusalem sera quoi? Au moins, Jérusalem sera quoi? Il y a un montant fitin d'État. Nous, nana, 1,5 million. Fait un bain. Mieux information, mon boulot, t'as foutu 2 millions et quelques. Bref, comme des gens élus. Mobilo Bedi. Mobilo ne font pas. Carburant Bedi. Nali Keradron. Papier dira kata ay na ni mobulu jor ni bek ñoko mara kato di mo ma munu be do sira do fe mine jamana ñeta te c'est-à-dire jamana te jon ne fondement to ma respecter quoi hein
fondamentaux tant que l'on m'a respecté. Anga bom ko kono anga na idée au choc des idées là. Mimi c'est mina ko doma. Minya ke politique ka talent. Aka activité. Nous le fond c'est pas un métier, c'est une activité. Amour ma ke na versi dole c'est ka bo. Ni dona la ibi re de di ki ka tandi ka fembe di. Tandu. Ou bien. Bon, ko sa bisaba bela ko jamana fena on a un exemple du maïla. Qu'est-ce qu'ils ont fait? Est-ce que les Maliens ont rassuré? Voilà pourquoi l'INTM n'a dit comment là. L'INTM be kodo jatemine. Jamana ni kono anya kala journaux la kinyama galo. Min forani ameka anyini ka don ko les armées là ko ya 6000 ou même comme d'éléments fictifs. Au fora. Bon, à fora amba nyidi net nyadu. Amba don fana jamana ni kono. Ni ressources do jatemne ne be dossier do ka. Ma information clair fait en bella. Je sais qu'il y a une trentaine d'opérateurs économiques dans ce pays. Ou bien au chiffre d'affaires annuel, c'est entre 15 milliards et 30 milliards au bout de quel chiffre d'affaires là. Mais ils sont assujettis à l'impôt synthétique. Ouais. Mbeka ko nyeni. Aide ni yoro fo babananga nga famu. Babananga emi opérateur économique do be jamana ni ngono. Soro busumbaga. U ka soro busumbaga do be no. U be chiffre d'affaires u ka na folo barata biti jo fum do tabita milliard tan doula do tabita milliard bisabala. Mais ou bien impôt min sera ou bien mogo fait munu mais tranche d'impôt mi fait ka ke commerçant fitinu donc vous commerçant fitinu ni yo laje o sarata be damne je crois que c'est de 80 000 à 30 millions il va sur mamunu kanka milliard fla milliard ça va impôt sera jamana yi o beta million de madoni sera o be wa de madoni sera bitigini bubolo ou keleme ka minangu blo bitigi kono bitigi fitini magasin baw bubolo ro were o dogolendo mais c'est en complicité. Ah, ni. Ah, bon, c'est que. Ni dobe bela. Voilà, on est dobe bela. Donc, en bon bas à dossier quand. On sait que chama fois la flot. Mais élément mon miembolo tout porte à croire que tu n'y a pas là. Donc, ça veut dire que jamana nanani barake kanye. Quand j'étais ok. Même au sein de l'État, le fonctionnement. N'y a d'ore mangame. Présidence budget ka dobo là. Non, on n'a pas besoin. Moi, comme il y a amigo. Souvent, on a qu'on a foutu mo. Donc, comme ça, tu regardes que le président du budget qui est 300 millions, 3 milliards, je ne sais pas. Et que le président du budget est 20 milliards. Là. Mais le président du budget aujourd'hui, c'est quoi? C'est d'abord la sécurité alimentaire. On a le président de ça. Le président du budget, c'est quoi? C'est l'AMTP. On a le président. C'est le président du budget du c'est encore la sécurité d'État. On a le président là. Fin de l'année, c'est le fonctionnement. Et puis, Jamano, sans au sans, encore structure au structure. Ne doit pas faire budget quand ça veut dire que vous êtes en récession. Maintenant, ce n'est pas le budget en question. Il faut le budget mais discuter de façon technique. Technicien, on a beau, il faut le département ministériel là. 2022, en mois du Manassa, on est au mois de mai. Depuis le mois de janvier, février, technicien, on peut bon, sans croire maintenant, encore besoin de mouiller, encore besoin de mouiller. Fonctionnement B, au donné nous, B ici là, budget spécial d'investissement, Moubeta, Lumana Boy non, Abna cabinet là, cabinet Manaboui, Abna ministre Oufé, ministre d'après ministre fait non, avec le directeur du budget, avec le directeur de la planification, comment, Agnen de Daoumanina budget là, monsieur le Premier ministre, non, Abta ministre de l'économie de fait bon, monsieur le ministre de l'éducation, ni de Dilembima, et Akilna Mouye, monsieur le ministre de l'économie et des finances, ne Hakilla, ni Beta non, angani faranika ambe se ka na école so jo enfant fait ambe se ka na keta no ni me donc ou le fa jonko no boray premier ministre arbitrage be no bora ta conseiller ministre là o ta bané de no fana bora ta assemblée là maintenant département be commission nous occuper le département mina il va sur la commission sport be non commission je ne sais pas énergie ou le fana be claque au ministre wele ah bon encore budget inflé l'ordre financier kan ga voter ni flé na akilna mouy voilà comment le budget s'est fait. Bon, nous il y a quelqu'un gouvernement nigérien. C'est parce que entre déni que kata foko gouvernement ko 25 membres. En boro l'angla kana chartita ko gouvernement ko 25 membres. C'est des mesures populistes. Donc ko na o kera ko la ko dobe bo état ka fonctionnement na ba fika mi fi mas. Ni département flas ça va fra nyonga. Na bora cabinet ka fonctionnement na droit que le bo budget là. Donc à béglé quoi. Dromé n'a pas cabinet. Ministre, avec chef de cabinet, avec secrétaire particulier, avec chargé de mission, n'a pas au FENA. Section na chapitre B de bétoui.
Donc, ce n'est que 250 millions souvent donc on a fonds commun pour le fonctionnement du cabinet. Aujourd'hui, en département doit faire les menus. Exemple, dans des fédérations, aux États-Unis, c'est 10 ministres ou bien 11 artistes. C'est parce que fédération de l'eau. Gouverneur Mounoubé, ils sont les chefs de l'exécutif. Les régimes jacobiens, tu prends l'exemple sur la France, par exemple. Sarkozy, Macron, il a 15 ministres titulaires et 15 secrétaires d'État, ou bien 16. Mais exemple que l'on Madron. Bio quel est la santé ni élevage ni développement social français. Santé est le secteur pelé le baïpi. Développement social il y a 20 ans. À compte d'année INPC en direction développement social là. Bibi na structure de ma créera. Amo bola kacha. Élevage tabi. Ou offre l'agriculture ga. Élevage d'Ornabi, il y a près de 76 programmes et projets rattachés à l'élevage. Ministère de l'Agriculture, il y a près de 98 projets et programmes rattachés. Ministère de l'énergie et mines et eau. Mines, Moussa Fangal, on n'avait que 2 mines. Société minière. Aujourd'hui, on en a 18 ou bien 20 et quelques. Énergie, donc, comment là, il y a que oui, c'est que le secrétaire d'État pour le ministre demain. Mais ça n'a rien à voir avec la diminution du fonctionnement du budget de l'État. Ça fait des sortes. Il faut qu'en gros, populisme déni là, depuis quand un président de la République, on doit l'obliger de prendre un tel nombre de ministres. Aujourd'hui, Charti, on n'en a pas besoin de faire une charte. Mais nous n'avons pas beaucoup de temps, mais au fois, nous avons président démissionné là. Ils n'ont pas eu de courage. Nous, ils auraient dû se retrouver à avoir une feuille de route pour la transition. Charti Taraka Douala, n'a pas de cours suprême miracle à Kamblasra, car faut qu'on ait Charti, c'est comme la conscience en fait. Bon, on a une impédie, nous sommes la risée du monde, de la sous-région. Voilà. Je te jure à Benana Kraché. Mais quand il fait un réseau social avec les Flanina, qu'au président a 150 millions. Tout ça, dans tous les pays. Mas binya kono ma jamana yi président ga sarabe fond de souveraineté bi fond de souveraineté oui be kala gushina ya ko million bidur be dama abe nya fambe sida o konnana ame maria reka fond de souveraineté be jamana mi nyo jamana kelendi Gambie nyanta boltani dans tous les pays et jamana kutiki président abe dabo mune kamali abe dabo président abe dama akasika social ne fait jamais gérer parce que jamana ka signature na folo mambolo BCA wala fait fin be aller kelenga signature babo to bu kana faut que toute conscience est corrupte la condition d'y mettre le prix qu'est-ce qu'il y a famille toute conscience est corrupte la condition d'y mettre le prix on te négere mais c'est pour te dire que quand vous avez des responsables à un certain niveau vous les mettez un peu à l'abri du besoin souvent il y a mais kabako jamana kuntigi. Je donne un exemple. Do banana setayi. Jamana kuntigi a blakata traitement na. Na tikite fonctionnaire. État se gota en charge. Donc abo taka fond de souveraineté là. Ta fond de caisse noire. Caisse noire. Fond de souveraineté. Maintenant saria dido. Na hakil la ka fo amankan. Ambe saria tamba boyi. Mais on peut na jamana kuntigi to kotnie. Normalement président élu akanga doulema. Fond de souveraineté président ça les présidents élus. On suppose que quand tu es élu, tu as une base. Mon il est élu kana. Il va mais comment là ka foko jamana kuntigi sanga sakata di seliba là ni dugutigi ma enfant fait ay ninke normalement président de la République. Moi je suis président de la République demain masni dans la boigny. Il sera ka changer sur quand reçoit il tato ko ni mas. Fin d'obédi. Ni mas ka fin d'obédi mas pour qu'il carré jamana kuntigi. Et puis nous sommes un pays social. Et puis avec bien fambé. En tout cas, jusqu'à ce qu'on m'apporte la preuve contraire. Moi, on fait en politique, quelle est là? On a c'est pas un salaire, c'est un fonds de souveraineté. Le salaire du président de la République, et ça va être 3 millions, 4 millions. Le salaire du ministre. Non, en Mali, on fait un fonds de souveraineté de ministre Siboulou. Fonds de ministre de la Défense. Mais avec Pemboulou. Avec Pemboulou. Sinon, la Côte d'Ivoire, tous les ministres ont un petit fonds de souveraineté. Au Togo, les ministres n'ont pas de fonds de souveraineté, mais chaque trimestre, on met 11 millions dans le compte du ministre. Pour que on fait un ministre qui a 972 000. C'est vrai, ne sauti boulot, saudima. Mais dis courant, ne sauti boulot, bon, si tu veux, il va y avoir 2 millions.
Je donne un exemple. Mais Djini Kouran 150 000 de Bidimare. Il y a 972 000 là. Ouais, Bissava de Boka. Ni ka facture tara wa binana. En tout cas, on est Dima. Donc il y a facture mon temena wa binana ka rebosa. Téléphone qu'on Dima. Mais nous on ne met pas les gens dans les. Mais nous te faut ka il faut qu'on go bla, amour de forme. Quand Wade est venu au pouvoir au Sénégal, le ministre sénégalais. Mali ministre be minta. Non, dans la sous wa keme ane wa bishegi wa bi konoton ane wa nani ne keme fla. O salaire brut. O de bi Dima. O sara jedi. O sara jedi. Drôme que faro. Prime to la. Fembe de bola. Prime wo na fembe. Ministre kele mo de. Ministre kele ni bora ministre afa na kalo sabre Dima be Dima. Non, quand ça va pour la fonction il n'y a pas de plan de carrière. Otala. Iga courant ni gaji. Iga courant ni gaji. Iga wa bisaba ni kona wa kebe les 972 000 labo de kono. J'ai été ministre pendant 4 ans. Aye eba dongoni. Maintenant di be so kono eta bosra. Mais ni yela madika so. Ka faut que so mbe saraye ko ka dimoti dima. Donc c'est un sacrifice. Moi je connais des directeurs qui étaient. Moi j'ai été ministre de l'emploi. Notre directeur de l'Obéno sera gagné par moi 5 fois. Hein? Oh, oui, bien sûr. Le directeur de la MTRP, c'est ce que me rend mais à cela que j'ai le président de la République Israël. Maintenant, il y a une convention des fonds de pays. On a fait Kambouluta. Donc, Nimbe amène fonds de souveraineté depuis l'État qu'on appelle la fonds de souveraineté. Maintenant, tu peux renoncer. Voilà, tu peux renoncer. Mais c'est la loi. Sharia de Afo. Waka Kanfana. Tu as milliards là, tu sais, les magistrats. Il faut mettre les magistrats dans. Tu sais, sous-région, mais magistrats, ça n'a pas magistrat. Et là, n'est pas magistrat qui le veut. Tu pars au Sénégal, avec les magistrats, ça va finir au Sénégal, tu confères. Nous fait un péché comme dans les conditions. Maintenant, on demande des résultats. À Seba, il y a 30 opérateurs économiques qui font des chiffres d'affaires de 30 milliards, 15 à 30 milliards par an. On vient de signaler 6 000 et quelques cas d'éléments fictifs. On va chercher les informations. Mon ami et frère Poulo, quand il était ministre de l'Éducation, il est venu, il a trouvé près de 8 milliards de salaires fictifs. Avec contrôle physique. Avec contrôle numérique, près de 8 milliards de salaires fictifs. Ça veut dire qu'aujourd'hui, nous avons fait un bé informatisé. Ka fonction publique ka fait terminé ka para ke Sorasuka saraka teme bangi fait Sorasuka saraka bancarisé ka fait be ke gagné. Nous ne sommes pas un pays pauvre. Le peu qu'on a engagé de gagner n'avons géré gagner agacha Allah taala fait sorobe don fait on be ka informatisé informer la nga boko no don ni agacha Allah taala fait am mi ni do se ka ke am mi ni. OK. An y'a ye k'a fɔ wulikajɔ caman bolo dalen don ni waati ninnu na M5 k'i ta labɛn sabula olu ka o ko bɛna sortie dɔ kɛ ka bɛn ni le 4 ye UNTM bɛ nin bolo in kan an y'a ye k'a fɔ fɛnɛ syndicat caman bɛ yen polisiw surveillant de prison nin bɛɛ lajɛlen ta faralen ɲɔgɔn kan est-ce que transition bɛ se nin bɛɛ kɔrɔ. An ka tiɲɛ fɔ transition tɛ se. Ni ba an ka tiɲɛ fɔ dɛ. O la an ka kuma daminɛ ma na n ko an ka taa une conférence sociale d'organiser. Premier ministre qui est comment faut. Oui, il faut que confiance y fana kana. Danaya. Danaya kana beni ñogoche. Malion ka ñogon soro. Ka kuma ñogoya. Service u beka wele kana. Impôt ka wele kana. Douane ka wele kana. Domaine service de recette u beka wele kana. Jamana soro e femi. Tu sais quand on bole no norme imoa kondana. Norme imoa e min fo. Pourcentage min kangata. Ka ke fonctionnaire u saray. 33,5%. On va y quoi. Maintenant, Jamana sera parce que quand Jamana n'a pas le premier ministre, n'a pas le président de transition, avec ta c'est l'État qui continue. Les fins de Forabi Kafoko n'y si l'État n'a pas les moyens, si on ne fait pas attention, demain on sera en cessation de paiement. Gela dans la Jamana d'Okono. Après la crise. On allait au CFA dévaluer en 94, c'est ça? 94. Il y a des pays qui ont diminué par 2 le salaire des fonctionnaires. Au Cameroun, bon, nous sommes dans une crise sécuritaire où 22% du budget est consacré aux forces armées de sécurité. Ni a mais qui baissera. Million quel sera manadima, milliard million quel sera manadima. Il faut être en sécurité.
Tandou. Au BD, il y a un Mont Blanc qui a explosé, que Dieu nous en garde. 22%. On est consacré, en tout cas, jusqu'au 18 août. On a consacré nos forces d'armée de sécurité. Ni armée et fait un tabou l'éducation bola. Il m'a santé chamatito. Mais normalement on casse qui danaya kana. Ni danaya nana. Jamana CFMI au befo. Avec programme tout comme ça au béquet. Parce qu'on a donné une transition tara nous y promesse d'autres. Si l'État n'a pas les moyens, si on ne fait pas attention, jamana chitna de meka foko anga saradi mogomade. Ah ni transition est l'aide d'autres syndicats ou 600. Donc ni présent élu nana s'il n'a pas les moyens, il sera confronté aux mêmes réalités. Donc il est temps maintenant anga maliere diagnostiquer quoi. Je ne sais pas si tu comprends quoi. Il va rendre ni mangene. Ni tara docteur Sola bilan de kɛ quoi an ka bilan complet de kɛ san nɔ dans tout a bɛ se a ressources humaines b'an bolo maa kalannenw bi yan kodɔnbaw bi yan n'an farala ɲɔgɔn kan fɔ jamanaden ɲumanw bi yan mais farafarali de cayara je crois que bɛɛ y'i dan dɔ sisan politique mɔgɔw y'i dan dɔn société civile y'i dan dɔn diinɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ y'i dan dɔn sisan bɛɛ y'a dɔn sisan n'an ma fara ɲɔgɔn kan n'an ma farati an bɛ Mali min fɔ e bɛna Mali jumɛn gouverner sini a ɲininkali kan ka kɛ basi ne tonton dɔ nana an fɛ yen bi a bɔra Jɛnɛ ka na son village est à 25 km de Djeni an b'a baro la bi an ye dumuni kɛ a ko Mamadu ko est-ce qu'il b'a dɔn anw fɛ yen parce que n y'a sɔrɔ a Bamakɔsi janyalen don n ko baba n ko n famana ka Bamakɔsi la dɛ a ye sunkalo ni fɛn bɛɛ kɛ yen nɔ k'a taara yen nɔ k'a taara min sɔrɔ yen Bamakɔsi de bɛ bila wajibi kan n'a ka bazin minnu taara a taara misiri la don dɔ a natɔ nana fɔ a ye ko bon ko cɛkɔrɔba ko i bɛ ka bazin min don k'a ka jan il veut baser de mi c'est ka surundoni on est mi taille manjan kosɛbɛ ça c'est à 25 km de Djeni parce que a bɛ mura kɛrɛfɛ la wallahi bi n sigilen tora n ko alhamdulillah n ko Allahu akbar hein quand on kalan na Djeni an tun bɛ moto ta ka taa mura ka sigi il a 80 ans kuranna de b'a kunkolo kɔnɔ a ma foyi kalan diɲɛlatigɛ ni kuranna tɛ denmisɛnninw de bɛna bi marifa b'u bolo ko bɛna diinɛ ɲɛfɔ ale ye denmisɛnw de bɛna marifa b'u bolo k'ale kan k'a Bamakɔsi bila denmisɛn de bɛna marifa b'u bolo n k'a ma n ko tuma n ko armée dun ko armée tɛ yen chef d'arrondissement tɛ yen école bɛɛ datugulen don mais o daminɛra wagati jumɛn a tun bɛ yen ka kɔrɔ mais a juguyara sisan a juguyara parce que n bɛ fama tuma min na mura n'a bɔra Kwakuru la mura n'était pas aussi exposé o kɛra bi Bamakɔsi bilalen don ka se fo yan ko parce que a kan ka segin ka taa tuguni u ka dugu la i tɛ se k'a di bon n'i ye nin façon mɛn en tant que malien i mana kɛ jɔn o jɔn ye masa a bɛ jouer kan quoi a bɛ jouer kan très sincèrement quoi o de la n ko an ka fara ɲɔgɔn kan Mali dan tɛ Bamakɔ ye an k'a dɔn fana n'an ma fara ɲɔgɔn kan k'an bolo di ɲɔgɔn ma gɛlɛya bɛ yɔrɔ tɔ minnu na an ka se ka sigi sɔrɔdasiw dɛmɛ cogo min na an b'an ka forçatiw fo Tomi yan u ye baara min k'a ɲɛna kosɛbɛ an b'o fo an k'an ka sɔrɔdasiw dɛmɛ an ka sɔrɔdasiw fana k'a dɔn kunnawolo kelen b'u la o ye u ka fara ɲɔgɔn kan ka taa faso bɔ gɛlɛya kɔnɔna na o de la histoire bɛ kun kan sini o de ye kunnawolo ye u ye serment min prêté don min na u bɛ don sɔrɔdasiya la de servir et ils sont prêts à mourir pour la patrie n'i y'a mɛn Déby bɛɛ b'a tɔgɔ fɔ bi Déby n'est pas un modèle en matière démocratique hein. Ou bien c'est pas un modèle hein. Mais il est mort sur le champ il était à Segrakana il est allé encore à Touraïne et il reste dans l'histoire an b'o de ɲini fana an ka sɔrɔdasiw u b'u seko la mais an b'a ɲini u fɛ hali bi u ka t'o la an b'u kɔ k'a fɔ yɛrɛ an b'u dɛmɛ ça c'est la tautologie mais an b'a ɲini min fɛ dɔrɔn u ka taa gɛlɛya bɛ yen o ye tiɲɛ ye mais la première arme c'est d'abord le moral, la volonté, l'engagement de débrouillement. On sait qu'ils sont engagés, on sait qu'ils se débrouillent. Ils attendent une seule chose, c'est le soutien du peuple. Le peuple est derrière eux. Donc ils n'ont qu'à sortir, aller sur le théâtre d'opération. Pour l'honneur du peuple. Pour la dignité de notre peuple. Donc il va falloir je rends compte que wallahi. Non, avec wallahi. Au Karabi. Oh, n'i ye an ka jamana fana i b'a ye k'a fɔ nomination bɛ ka kɛ sisan nka sɔrɔdasiw de bɛ ka n ka kuma b'o de yira o fan caman fɛ n ka kuma b'o de yira n y'a ye il y a 3 mois 4 mois j'ai vu même dans les corps là
entrepôt là. Non, tara argidon. Bon, tu vois, ça ne donne pas une bonne image. Aw bɛ taa n ka sɔrɔsiw ta k'a bila yɔrɔ min na entrepôt la yen nɔ olu ka jamanadenw ba ka sɔrɔsiw bɛ anw fɛ yan nɔ MINUSMA tɔgɔ la o bɛ ka san anw ye. O bɛ ka san anw ye. N ye poste dɔw ye sɔrɔsiw y'a la o tɛ sɔrɔsiw ka fɛn ye sa. I b'a fɔ. N ye OPAM. OPAM. Professeur Agori. INRSP. N y'o ye o tɛ sɔrɔsiw ka yɔrɔ ye sa. Gabriel Touré. Même Gabriel Touré. Le professeur Sanogo. Moi il me connaît pas mais moi je le connais. A ye baara min kɛ Segu ne b'o dɔn. A ye Segu hôpital wuli k'a jɔ kaka. Min wulila. Ale de ye Segu hôpital nin kɛ référencier. A nalen Gabriel Touré la fana gɛlɛya tun bɛ yen nɔ. Parce que même là mɔgɔ ka information di Gabriel Touré de fɛn ninnu na n'a géré la ka ɲɛ. Quand il a pu gérer sinon tɛ fɔlɔ kun o yo kun bɛ grève la o. K'u ka prime u ka nin nin mais EPR de don. État kan ka min d'u ma par an État b'o di. Maintenant à gestion parce qu'ils ont une autonomie de gestion. Mɔgɔ min bɛ na n'o tɛ management dɔw kosɛbɛ n'o ma se k'a gérer ka ɲɛ. Et puis normalement même le directeur des hôpitaux là ce ne sont pas forcément des médecins. O ka kɛ manager ɲumanw ye. Tubabuw fɛ yen nɔ o de bɛ yen nɔ. An ka hôpitaux fana ka se ka gérer ka ɲɛ. Bon nomination dɔw bɛ ka kɛ vraiment on n'a pas besoin de ça. Nous sommes en période de guerre. A diyara i ye a ma diya i ye nous sommes en guerre aujourd'hui. Malheureusement nous n'avons pas le monopole des armes. Parce que seules les forces armées de sécurité ont le monopole de la violence légale. Autant bolobi. Au gɛlɛya manquant. C'est dans l'adversité que l'homme découvre ses propres valeurs. Ok. An y'a ye k'a fɔ wagati min na wulikajɔ bɛ kɛ Ibrahim Boubacar Keita ka fanga nɔfɛ kuma caman tun bɛ fɔ a bɛ fɔ nin wari dunna nin kɛra loi de programmation ko kumaw fɔra wari dunna yan fɛ a kumaw cayara sisan an tɛ k'a ye k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la kuma minnu fɔra ko kiiri bɛ ka baara k'a la an ma mɔgɔ minɛlen an ma foyi ye donc nkalon de dara u la. N bɛ se ka min fɔ dɔrɔn ne m'a fɔ n ko la gestion sous IBK était une gestion parfaite à 100%. Aucune gestion n'est parfaite tant qu'elle est humaine. Mais n'i y'a mɛn mɔgɔw da ko loi d'orientation de programmation militaire ko 1230 milliards k'o dunna. Dɔw yɛrɛ b'a ko dɔ b'a sanfɛ. Bon tu sais je n'ai pas dit que dɔw ma détournement k'a kɔnɔ. Mais e yɛrɛ ni Ala cɛ une loi programmée pour 5 ans. Bɛɛ kɔni b'a dɔn an ka armée par rapport à l'équipement par rapport au matériel, par rapport à la formation, au renforcement de ses capacités, comme les biotiques. Non, minons B, mon ami. Mais bina droit quelqu'un. Maintenant, il faut que le dossier au détournement il y ait là. Ni ma fili présent, la transition est coca et les dossiers transmis justice. Maintenant, attendons la justice faire son travail. Maintenant, instrumentalisation de Kera. Ni ko mauma ka foko ko milliard pa kele ane milliard kɛmɛ fila ani bisaba ko o de bɔra jamana sɔrɔ la ko k'a di ko ka sɔrɔsiw équipé ko wari bɛ dunna ne mɔgɔ ma faamuyali kɛ o bɛ funteni dɛ o bɛ funteni ka ta ka bila président kan o bɛ funteni kuma caman fɔra koyi populisme ya de don c'est des populistes c'est des propagandistes ne m'a fɔ ko détournement ma kɛ n'a kɛra banda ko je ne peux pas promettre la corruption zéro, mais zéro impunité. Zéro impunité, tolérance zéro à ce niveau. Maintenant, il faut que la justice fasse son travail. Et bien, quand on ça fait bientôt 9 mois. Bientôt 9 mois. Voilà, bobo. Ou bien, maintenant, on a boni peko. On a jamana deux, notre chaman qui era mon ami, nous de fort. Moi, j'étais porte. Mais blindé à carton, nous. Au final, blindé à carton, il peut pas avoir blindé à carton. Blindé, fait un ingomba nyefi. Mas ndaro neta mamulo. Mais donc l'un des problèmes bɔra min président IBK taara Idrissa Arabini a n'o kun ka di kosɛbɛ ambassadeur min kun bɛ yen n'o ye Kɔlɔn ye Kɔlɔn Sidibe o ye baara caman kɛ ani prince héritier ye ɲɔgɔn ye o kumana a ko prince héritier ma maa minnu ma silamɛya faamuya terroristes kelen bɛ ka digi don ka jamana na kosɛbɛ a ye plaidoyer kɛ Kɔlɔn de y'a ɲini Kɔlɔn président kun bɛ yen Kɔlɔn y'i seko k'a la i y'a faamuya baaraw fɛn na k'i mago bɛ mun na ni ma fili c'est entre 230 ou 238 millions de dollars. Président qu'on ni qu'on sera ka nafolo dɔ sɔrɔ k'an yɛrɛ dɛmɛ k'an ka forces armées dɛmɛ prince ko bon n bɛ million 200 ni million 38 dollars wari n b'a juru de la 125 n b'a juru de la fana juru tɛ commencer ka sara fo 105 n b'a juru de la fana taux d'intérêt min na i b'a sɔrɔ a tɛ tɛmɛ hali
n'i ye taux d'intérêt ta a t'o le 10% bɔ a bɛna fɔ u bɛna di u tɛna di kumaw de senfɛ président ko gɛlɛya bɛ n kan bi an kɔni ye mobiliw caman san ka di parce que ani président Ibrahim Boubacar Keïta ka na n b'a f'i ye taa n ka commissaire ɲininka Bamakɔ commissariat a commissariat kun ka dɔgɔ mobili kun bɛ min bolo dɛ yanni i bɛ ka kana yanni i bɛ ka kana Bamakɔ yan réalité don taa i ka taa ɲininkali kɛ mais bi a commissariat ka dɔgɔ mobili 2 3 tɛ min bolo dɛ o tiɲɛ bi donc i bɛ ka de o bɛɛ san o bɛɛ sɔnna Mali o bɛɛ bɛ loi de programmation militaire kɔnɔna na il y a même un programme également pour la sécurisation intérieure du pays o kun bɛ Salifu ka yɔrɔ la c'est 400 et quelques milliards. Il y a tous les porteurs d'uniformes en armes individuelles ne PA kelen sɔngɔ fɛrɛ i bɛ t'i kun fɛ PA ɲuman sisan marifa bɛ surasige kelen marifa kelen non ça c'est clair i bɛ ka de o bɛɛ kɛ oui disi bugɔtɛw an n'a ka kan parce que mɔgɔ si kun sigilen tɛ après la signature du pacte national en 92 k'a fɔ ko marifa kun bɛna taa an ka jamana contre la tuguni on avait pensé que l'armée n'était pas la priorité on avait pensé que n'i y'a ye mɔgɔ bɛ ka marifa ta c'est parce qu'il y avait un problème de développement il fallait travailler pour développer le pays mais on devait savoir que l'armée était l'outil de souveraineté nationale o erreur sɔrɔla an kana mɔgɔ lagosi an b'o dilan o blindé ko la m'o min f'i ye maintenant a fɔra ko mobiliw b'an bolo ko mais ko blindé de b'an fɛngɛ ko parce que k'u bɛ engin explosif de bila président yɛlɛ ɲini kɛ c'est là où le prince a dit que moi j'ai une usine russe chez moi ici u ka baara tɛ foyi ye blindé dilan kɔ i ka mɔgɔw bila ka na nali kɛra kuma na n b'u siri ko premier ministre délégation wulila ministère de la défense mɔgɔw minnu b'a baara olu de wulila ka taa u taara u ye visite fɔlɔw kɛ ka caractéristiques déterminer caractéristiques déterminer n'a fɔ Mercedes 190 à Mercedes 200 an k'a fɔ k'an mago Mercedes 190 la o y'a sɔrɔ Mercedes 190 urgence min tun bɛ yen o bi an kun mɔgɔ 100 an kun kan ka 100 de san ou bien 110 ni ma fili o 85 de tun dilannen bɛ yen Mercedes 200 dɔ tun bɛ yen a 85 ko k'o di ko ka 200 ta ko k'o fara o kan et puis a transport kana c'est le roi le prince héritier ale de a bɛ transport bɔ kana fu an ye a nana ten de carton ko in ye min ye ouais bon tu sais comme n'a dɔw bɛ san ka kɔrɔ a kumaw ka ca mas a dɔw bɛ i b'a sɔrɔ commission dɔw b'a la bon comme ni juru de donna wari ma na a bɔra presse yɛrɛ bolo kɔnɔna na presse yɛrɛ ko bon comme an ye nin juru dɔ la a bɛna kɛ ka nin minɛn san mais n'a nana ka na ten an kan ka tigɛrɛ fɔ n'o tɛ carte blindé mais carton ko ye tiɲɛ wa nkalon don e delila ka nɔgɔso carton yan kuma tɛ blindé ma ou bien o blindé kelen Asimi b'o de kɔnɔ o blindé kelen de bɛ n y'a ye o de na télé la an ka mɔgɔw b'a kɔnɔna na donc an kan ka bonya lasegin ka bonya masigi lasegin parce que n'an m'a kɛ a sen fɛ yan on peut y avoir un petit incident diplomatique. Parce que journaux y'a kuma fɔ journaux y'a kuma fɔ bon le prince héritier quelque part bon l'opinion mɔgɔ tɛ se ka opinion juger quoi mais n'olu ye jateminɛ kɛ o ye effort bɛɛ kɛ minɛn min dilanna olu fɛ yen olu yɛrɛ bɛ minɛn min consommer olu yɛrɛ ka wuli parce que n'i y'a ye an y'a bɛɛ sɔrɔ temps record kɔnɔna na Asimi min kɔnɔ o b'a la a b'a la kɛ an y'a sɔrɔ temps record min kɔnɔna na c'est parce que le prince héritier a intervenu sinon olu fɛ yen fɛn tɛ fɛn c'est pas sur commando il a intervenu là ka tila k'a transport bɔ an ye ka na fu n'a fɔra k'ale ka fɛn dilen an ma ale juru don k'an ma se ka foyi sɔrɔ k'o fɔ fo k'a fɔ k'o ye fɛn lankolon ye ça fait mal hein mais anw fɛ yan c'était plutôt politique mais fɛn lankolon tɛ dɛ non pas du tout mon ami carton ko kuma nkalon don non pas du tout il y a pas de blindé en carton un blindé est un blindé capacité bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn sanfɛ blindé sud-africain ni blindé chinois tɛ kelen ye blindé chinois ni blindé américain tɛ kelen ye ani blindé russe tɛ kelen ye a sɔngɔ yɛrɛ tɛ kelen ye un blindé sud-africain ça fait 600 et quelques millions. Donc, il y a femme ni bébé de loi de programmation. Ni bébé loi d'orientation, mais à voir ni kera juru kana. Mais loi d'orientation programmation militaire qu'on a, on a fallu chama de donner ko avion venait sana là. Avion sana, gela era avion flala. Même là encore, on a ko avion B non bien avion tan gele. Mais maintenant gela era mi flala. Il veut que ta wati min avion jolle kuma bolo. Ni ma flitan sabanya wana. Il veut que ya besa. Abella besa. O bɛɛ fɛnɛ bɔra loi de combat b'a la transport b'a la casa fila de kun sanna k'a bɛ ka to kelen kun bɛ yen mais coup d'état kɔfɛ filanan nana o bɛɛ sanna loi de programmation militaire de kɔnɔna na et puis c'est une loi de programmation et d'orientation ça veut dire que c'est un programme quinquennal sur 5 ans mais ça a été renouvelé donc nkalon dara la oui nkalon dara jugu nkalon dara pour que ka fanga tiɲɛ bon kumaw cayara armée ko do i tɛ se ka bɔ k'a fɔ k'i bɛna fɛn bɛɛ expliquer parce que n'i nana k'i bɛ ka jamana armée ne b'a dɔn min farila sɔrɔsiw saraka ne Amadu Koyita b'a dɔn wallahi b'a dɔn ne b'a dɔn k'a fɔ ko u bɛ ka tabi ne Amadu Koyita b'a dɔn
prime dɔw tun bɛ yan indemnité dɔw tun bɛ yen i b'a dɔn prime ni indemnité ye fɛn min ye n'i bɛ jɔyɔrɔ la a bɛ d'i ma n'i bɔra la dɔrɔn o y'a tigɛlen indemnité dɔw bɛ yen nɔ surtout l'indemnité compensatrice de logement a yɛlɛmana k'a fara indice salarial kan sɔrɔsiw ye ne b'a dɔn bi ne mɔgɔ min recruté la soldat de première classe i recruté bi i bɛ joli sɔrɔ i tun bɛ joli sɔrɔ kunun ne b'o dɔn ne b'a dɔn bi mɔgɔ si tɛ se tes responsabilités sɔrɔ policier la gardiya la ka yɛlɛ k'i bɛ commandement na si tu n'as pas 100 000 francs de prime de logement ka fara indemnité min yɛlɛmana ka kɛ indice salarial kan ne b'a dɔn prime de risque n'a bɛ fɔ o ma ko prime aya o kun k'a kɛra 1000 ye 1500 de kun don papier kun t'a la i bɛ k'a kɛ grâce à la loi d'orientation et de programmation militaire ne b'a dɔn PGA fɔlɔ sɔrɔsiw kun mana taa n'u bɛ taa kɛlɛ kɛ u ka dumuni wari a bɛ tigɛ ka b'u sara la o kɛra fu ye bi au la loi d'orientation et de programmation militaire prends seulement 10 000 personnes qui sont sur le théâtre d'opération en nous ka dumuni 1000 francs par jour tu multiplies par 10 000 tu multiplies par 30 ça te fait combien de millions o bɛɛ de tun bɛ loi de programmation o bɛɛ de b'a kɔnɔna na maintenant ne min ma ɲɛ a kɔnɔ ne ma min faamu minnu ye IBK ka fanga ka dan sira la o ko wari tun tɛ jigin c'est à dire ko nin wariba bɛ fɔ a dɛmɛ kɛra sɔrɔsiw ye mais ko en réalité olu tun t'a sɔrɔ o bɛ se ka kɛ cogo di jɔn ko tun t'a sɔrɔ chaque fois kuma bɛ fɔ oui mais u bɛ fanga la wari bɛ di mais u bɛ fanga la ça fait 9 mois n'o y'a sɔrɔ a wari détournalen kalo 9 tɛ tile 9 ye kalo 9 tɛ semaine 9 ye ou bien donc sisan kan ka sɔrɔ a tiɲɛ dara kɛnɛ kan sisan kɔni kan ka sɔrɔ tiɲɛ caman dara kɛnɛ kan ne m'a fɔ tiɲɛniw ma yala dɛ n m'a fɔ mais ne réduisons pas le programme de la loi d'orientation et de programmation militaire de détournement transition yɛrɛ ko kura yɛrɛ bɛna kɛ kura yɛrɛ bɛna kɔrɔlɔ kan ka auditer ou bien normalement maintenant a bɛ esprit faible sɔrɔ a tɛ se k'anw sɔrɔ c'est pas parce que j'étais membre du gouvernement hein. Et puis j'ai dit faisons attention an ka secteur dɔ bɛ yen nɔ an k'an farati quoi armée n'an ma an k'an farati armée il faut qu'on fasse excessivement attention n'an m'an farati secteur dɔ la an kana fɛn bɛɛ kɛ politique ko ye an ka bɛn consensus minimum ka ko dɔ la nin domaine nin ye domaine de souveraineté façon min ye jamanaden bɛɛ de kan k'i bolo ɲɔgɔn ma pour que olu bɛ se ka tɛmɛ n'aw ko yan nɔ sɔrɔsiw bɛ kɛlɛ la au centre sɔrɔsiw bɛ se ka kɛlɛ kɛ contre terroriste aw bɛ bɔ yan don o don ka taa fɔ ko min kan ka sɔrɔsiw k'o bɛ détourner la a bɛ jouer moral kan a tɛ jouer moral kan ala de b'a dɔn miliyari 1 ni miliyari 200 ni miliyari 30 o bɛ se ka détourner ɲɔgɔn fɛ cogo di miliyari 10 donna la miliyari 30 donna la miliyari 100 je peux comprendre. Mais comment on peut détourner 1230 milliards et quelque comme ça? Non, ça aussi. Et puis, ce n'est pas l'argent disponible dans le compte. Hein. C'est un programme. Awar Blalenti. Awar Blalenti. Il y a fait un budget de $100. $100 ministre de 40% de budget là pour que se appliquer tout comme ça sans qu'on en a. Maintenant, on a beaucoup de gens instrumentalisés pour être à des postes où va la vie ou manque de ou te ka kuma bilen ou te ka jamana dɔw défend bilen donc il sera là mais olu tila ka segin ka na tuguni sira kan an ɲɛ b'u la o les démocrates la 25e heure la u caman tɛ CNT kɔnɔna na a ko gɛlɛyara yani an ka nɛgɛjuru labila ɲininkali daba dɔ bɛ halisa an bɛ o k'i la an bɛ sɔrɔ ka nɛgɛjuru ka a labila i b'a ye k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ e yɛrɛ président Amadu Koyita yɛrɛ bolo jamana bɛ se ka bɔ nin dingɛ in kɔnɔ cogo di yani président kura ka na jamana bɔ dingɛ nin kɔnɔ cogo min na an ye duwawu caman kɛ donc nin kɛra caman kɛra duwawu fana tɛ jaabi tant que an m'an diinɛ n'an ŋaniyaw kɛ kelen ye o bɛ taa yen an ka bɔ mɔgɔ ko kɔnɔ an ka bɔ nkalon kɔnɔ an ka bɔ acteur hybridiyaw kɔnɔna na o ye jumɛn ye non si i ye nin ye bi i ye nin ye sini o fana b'an ka an ka bɔ duplicité kɔnɔna na an ka jamana lajɛ an ka Mali lajɛ an ka jateminɛ k'an bɛ se ka jamana ni sauver cogo jumɛn diɲɛ farala ɲɔgɔn kan ka na gɛlɛya b'a kɔnɔ c'est vrai an nisi ma fɔ sa ka se degré dɔ ma k'o dɛmɛ o la mais ɲin bɛ deli k'a fɔ tɔw kana dɛmɛ si tɛ min bɛ mɔgɔ dɛmɛ ka tɛmɛ i yɛrɛ ka dɛmɛ kan ne dɛmɛ o dɛmɛ n'o t'i dɛmɛ min b'a to mɔgɔ kana jɔ dɛmɛ la sini a dɛmɛ fili kuma bɛ min ma fɔ ma dɛ kuma bɛ fɔra an ka fanga ma nka an ka fanga kɔnɔna na sogo kalo kilo ma feere 700 dɛ ou bien 600 an ka fanga kɔnɔna na tulu bidon litiri ma bɔ 14 000 la ka na i yɛrɛ sɔrɔ 17 500 la n y'a mɛn bi ko 19 000 don an ka fanga kɔnɔna na n m'a fɔ kuran ma tigɛ dɛ nka ɲɛ bɛ min na ni ma deli ka kɛ dɛ an ka fanga kɔnɔna na an ma deli ka minisiri ni jamana ɲɛmaa dɔ
ka kumakan enregistré k'a bila réseaux sociaux kan dɛ an ma deli k'o kɛ dɛ parce que an bɛ Mali fɛ quoi n m'a fɔ an ma erreur kɛ dɛ n m'a fɔ maintenant an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan président Amadu bɛ fɛ ka ko bin kɛra aw kan de ya ni jugukalo dar'i la min de tiɲɛ bɔlen don tu sais fantan jamana marali ma nɔgɔn i bɛ na Mali la ka Poutine kɛ Mali président ye ka Angela Merkel kɛ premier ministre ye tant que Maliens m'u jogo falen tant que an ma bɔ fɛn dɔ kɔnɔna na 6 mois u bɛ aliba bila u b'a aliba bila n'u ma aliba bila ladari bɛ taa k'u to a fɔ ne da f'i ye oui i b'a dɔn Poutine o ye cɛfarin don Angela Merkel o bɔla ye premier ministre la a bɛna bɔ a la a b'a la a bɛ bɔ a la ten mais a bɔla ye parti tigɛrɛ fɔra ye pendant 6 minutes tous les Allemands bon parce que le peuple allemand aussi o fana ye fɛn caman faamuya consensus yɛrɛ daminɛ olu de fɛ o parti mana gagné hali bi n'i ma fili o ka parti CDU ni libéraux ni démocrates sociaux-démocrates bɛ gouvernement kelen kɔnɔ bon fantan jamana ni kuma dɔw fɔra se tɛ mɔgɔw ye économie tɛ ka yiriwa an seko la an ka laɲiniw na population cayara donc sɛgɛnbatɔw ka ca ni setigiw ye bon n'o nana n'i ko i bɛ mɔgɔw la futinɛ i bɛ girin k'u la futinɛ fanga o fanga mana sigi tant qu'an ma sigi ka kuma walahi i mana fanga o fanga sigi tant qu'an bɛ nin nkalon kɔnɔna na tant qu'an bɛ nin manipulation kɔnɔna na walahi a tɛ se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ je t'avoue très sincèrement donc waati sera sa an ka maa kalannenw an ka maa kodɔnbaw an ka bɛɛ k'an sigi an ka jateminɛ an ka kuma an k'a dɔn fana jamana ci tɛ bɔ nɔgɔ la ne maa kodɔnbaw ni maa kalannenw tɛ an yɛrɛ bɛ jamana nin kɔrɔ bi a bɛ k'a fɔ ko maa kalannenw de b'a fɛ ka kɛ i n'a fɔ minnu ma taa kalan na ko olu tɛ foyi jamana kɔnɔ bref an bɔra fɔlɔ an fantanw na an bɔr'o la ka na tuguni an denmisɛnninw na an bɔr'o la sisan an bɛ ka c'est à dire que slogan dɔ de bɛ kɛ adapté réalité dɔw la n y'a ye a CNT mɔgɔ membre dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ u bɛ ka discours dɔw yɛrɛ ko ka taa élection yɛrɛ la bi k'o ye jamana ciko kuma ye n'a ma taa élection na ne 18 mois dafara e kɔni da kɛ ka bɔ CNT kɔnɔ yen sabula a dir'e ma san kalo 18 kɔnɔ e sera ka mun kɛ quelle est l'alternative si on part pas aux élections alternative ye mun ye n'a ma taa élection na fo bon alternative ye mun ye sisan n'o ma kɛ est ce que minnu bɛ an bɛna fanga t'olu de bolo tuguni minnu y'a usurper o fana ye ɲininkali dɔ ye voilà o de ye ɲininkali dɔ ye o donc an ka to gɛlɛya bɛɛ kɔnɔna na élection kɛra Niger terrorisme bɛ yen a kɛra Burkina bɛ yen a kɛra Afghanistan an k'an préparer an ka t'o la an ka mɔgɔ ɲɛnama fana ɲini mɔgɔ min bɛ jamana dɔn hali Tchad a kɛra yen e m'a ye olu bɛnna u ye gouvernement d'union nationale dɔ sigi hali ni bɛɛ ma don a la mais opposant baw dɔw bɛ yen nɔ minnu donna a la premier ministre il était bon c'était un ancien premier ministre mais après il avait été opposant il a été ils ont mis un gouvernement de 42 membres o y'a sɔrɔ rébellion b'u kan ils ont pu anéantir cette rébellion. Maintenant, le calme revient chez eux. Il n'y a pas l'unanimité. Même Dieu n'est pas unanime. Mais ils ont pu ratisser là. Il n'est jamais trop tard pour bien faire. Mais je crois qu'il n'y a là-bas. Parce que maintenant, il y a famille qui a coup d'état de Jamana Chibonola. Ni Taramigoro Tabika, Moukouni, Mounou Metaboulevard, Gouezika, coup d'état fait tout. Amadou, moment qui s'y coup d'état. Mimman qui s'y coup d'état, bonne gouvernance. Oh, du moins, Koro. Jamana Marakounuma. O de b'an kisi état ma min m'an kisi coup d'état ma maa o maa ne da bɛ don jamana ko kuma na i ka dɔ la ni hakilina ɲuman ye i ka dɔn ni tiɲɛ ye n'i bɛ jamana mara i k'a mara ni tiɲɛ ye n'i bɛ opposant la i k'a kɛ ni hɔrɔnya ye parce que instrumentaliser manipuler l'opinion là c'est très facile mais le reste là caman ye tigɛrɛ fɔ le 18 juillet ou bien le 20 le 18 août. Non, le coup d'état le 18, le 20 août. Ou bien c'est le 20 août que Sorassou nana boulevard ka. Mardi, en tout cas, on a vendredi min dans la mardi ka. Chama tigara fo yodo ngabi ni tra micro blow dans le point chama fore. Parce que ça ne sert à rien. Quittons ça. Ko de nam balala. Mais Sorassi blaga marfata ka be fanga mi sigira senga ka bo d'Afrique. Oui, on fana be barade kanga ke pour avoir une armée républicaine et une armée professionnelle. Il faut avoir ça. Afrique du Sud, ou va président, vous savez que Gelab n'a fait peut-être que 6 ans fana boké. Oui, président Boki Mbeki Boy, pour l'état maké ne. Parti rebe président. Oui, Zuma Boy, pour l'état maké ne. Oh le système que tu vois. Le système que tu vois. En fana il faut bannir le coup d'état. N'a bora Birimali yɛrɛ la est-ce que coup d'état bɛ kɛ jamana min na diɲɛ kɔnɔ Mali tɛ.
n'a pas Birimani là. Ah, mais président, Mais il faut qu'on sorte de ça, c'est nous les acteurs politiques. Amga Kissi, mais responsable de quelque exemplarité Kanaï. Exemplarité Korate Kafoko Fouti Fouiti, la nuit fois, la Kelendron et Taï. Mais au Kafanga, on y a fait Chama de mon ami. Nga ma domba no blalila. Quel est le nom de ni y'a ta M5 yɛrɛ ta 80% minnu ye kungolomaya la a kilancɛ bɛɛ côté bɛɛ k'a ka ministre ya ministre kɔrɔw ye minnu yɛrɛ tun y'a leader munna u sera ka jama mobiliser ka tɛmɛ IBK ouais c'est ça que je non bon ne tun bɛ mɔgɔ la minnu ko aux questions politiques il faut des réponses politiques mais on m'a la main à l'époque on m'a la main j'ai dit que nous avons été élus si réellement minnu votera an ye n'u b'an kɔ hali bi an fana kan k'a yira k'a fɔ parce que M5 ka bɔli bɛɛ kɛra le peuple ni la le monopole du peuple il y a une fraction du peuple maintenant ne tun y'a ɲini k'a fɔ an fana ka bɔ ne maa 100 bɔra an nɔfɛ o kɔrɔ o de b'an kɔ n'i taara kungo kɔnɔ n'i ma maa i b'i yɛrɛ ye mais président Amadou ne maa ba fila b'i kɔ e dalen b'a la ko M5 tun bɛ mobilisation min kɛ u tun bɛ jama min na bɔ ko a waati aw tun bɛ se ka kɛ mais min ka jugu n'i bɛ taa kɛlɛ la kana se ka yɛrɛ la o fana b'a la surtout jamana ko la n'i taara i n'i dan dɔn ou bien n'an fana kun bɔra Alpha Condé y'a ka 3e mandat kɛ yan nɔ n tɛ foli k'a la parce que je suis un démocrate opposition bɔra ka bɔ Alpha Condé ka nali dɔra a ka mɔgɔw bɔra ka kunbɛn il y a eu près d'un million de Guinéens qui sont sortis a kɛra ou bien a ma kɛ n m'a fɔ n k'a ye u ka contestation bali nga donna fana k'a fɔ 3e mandat a man ɲi en tant que démocrate mais quand le peuple veut le peuple peut an kun kan k'o de kɛ yan nɔ an kun man kan ka IBK kɔnɔ pour le faire donc c'est notre échec à nous hommes politiques je le dis très sincèrement j'ai vu venir an y'a natɔ ye an ma se ka réponse politique di wallahi n'an fana kun bɔra ne maa 100 de kun bɔra an kɔ an n'a dɔn an ma taa an kɔ an b'a fɔ président an de kun y'i élu mais ma taa an kɔ bi M5 bɛ fɛn fɛn ɲini a d'a ma n'an kun bɔra ne maa 100 maa ba si c'est 100 000 ou 200 000 personnes n'olu kun bɔra an kɔ madame ne fana kun na bɔ tuguni mais kibaruya dɔw y'a jira k'a fɔ ko président ŋaniya yɛrɛ fɛnɛ kun ye ka M5 ka laɲini bɛɛ ta ba la mais ko aw minnu kun y'a kɛrɛfɛmɔgɔw ye k'aw kun kɛlen don ka pression k'a kan bon ne kɔni tɛ ne ma sɔrɔ o mɔgɔw fɛ pour moi aux questions politiques comme l'a dit Alpha Oumar Konaré il faut des réponses politiques ne tun bɛ mɔgɔw fɛ minnu kun hakilina ye ka M5 lamɛn politique ka na nin ko nin na pas de faux fuyant Alpha y'a fɔ cogo min na Alpha ko discours n'i y'a lamɛn il était en avance Côte d'Ivoire il était en avance pour moi il fallait aller à ça parce que i mana mara kɛ cogo cogo ne contestation digira degré dɔ ma ne tun bɛ mɔgɔw fɛ minnu tun b'a fɛ an k'an si an ka kuma n'a si ka kuma de tun ye laɲini caman tun bɛ yen min tun tɛ dankari kɛ an ka jamana sariyaw la on pouvait aller l'essentiel bon malheureusement ne ala ko min bɛ kɛ fana o bɛ kɛ i y'an faamuya malheureusement mais on aurait pu éviter le 18 août 2020 pas pour IBK pas pour le M5 pas pour nous mais pour le Mali pour l'image du Mali pour la crédibilité de notre pays maintenant tirons les leçons de tout ça pour que Agnaware Kanake nous sommes éphémères waatini dɔrɔn i cɛlɛma san 100 n'i y'o yɛrɛ sɔrɔ i b'a fɔ tibarikala bi san 70 san 75 san 80 i talen mais c'est le Mali qui reste et on pitié de ce pays là voilà donc n bɛ se ka min fɔ o y'o ye quoi